Sambon Gulumai. Oja yoke about a bed. Mania January, January Buffy. America. Americana, Flava Batesu. So get in the head, Danny. Daniel Fananduna, who will get Kita. Sambanjiri kagene. Moni molo dalen moni kuni mateso. Flage. Itase. Musabuyati. Kumaka dele ne madori. Barakadni kadno kumaka. Kusawa ke nebe ya suno. Majida la suno. Ake kalande ula uli. Kusawa amenyo yoro chama. Mohamed Arabi aye chibla odo kata uroja. Ogeji akaekene. Oye sekene ya suno. Voilà, que sont allés de Zoko. Kakeka Mohamed Karafi Jansa. Kati Siboma. Mourfi de la Fitri. La Fitri la Kade Jansa Koroli. La festival. No Doka Folikela. Nemayo Keneka. Nekala Jumano Bali. Nukumatanatia. So freka di suwama kene play ake kalande ula u classic sa tuna so watra wali sigoni kilendia tutiki banga tufu ninga dosu ke jasa sangare mbaji bi jasa darsi patranka daira ma kwa ka doro ke pengu trimai. So why moment? Jamali Ketchanon the Donan Ganga for Isu Sangre. Isu Sangre mining a put those who had in my ear. A fallen the Kabaki. Nunda mining at it. Usu Kogi as a frat and would put those who had a follow to the Kaka Faka, those who had Sangre Gino, and he bound Macaca, Mobili Barra, Mobili Pela, Cock and Kataka Boya Quatinisama Sifragala, Colonel Legina if you can't go if you Kaka Boy Papa or the Laca, Lamini. Nino Subufa, Katoko Buena. Isu Sangra, no Subufa, Katoko Buena. The Magacha and Tabet don't die on Sangre. A Paragash, we are blowing some again, Susabani, Subuko Mama. Yananga Twanga Mugo, Banana. Mamel Kote Puka Jasawa, Tankuka Dare, Makaleka do can a party Bologna Matica from net. Suba, eating up Manatu Musalabi. Musa, Kale Hakili. Kasi paturu kaba chile mafuto lima kuko kenge ndani mabwe sekuba to awajalo ita to raflamu so mintola ka boya kata nyeda ale fala baka ayo minge ka dugolo dafara flala
Sikuba k'a ye Awa Jalo ka hɔrɔnya jansa dugukolo kelen k'a bɛ di Awa Jalo yɛrɛ ma a bɛ ja. Ɔ Musa Larabi ko ten. Murasa fɔ. Barika Musa Larabi. Sangare la jingala bɛ ne bolo. Yusuf. Tonton Mani mana fi ɲɛna ma dufa de a fɔra fɔ b'a di. Mɔgɔ ɲɔ kɛnɛ si ka diɲɛ na ni y'i wele n'i ma na minɛ. Donsoya in tɛ da ye. Mun de don? N'o tɛ donsow kɛlen ka mɔnifɔlaw labila o mɛnna. Ni donsokɛ y'i jɔ mɔnifɔla ma ko sogo bannen ko sogo tɛ kungo don. K'e k'i ka mɔni mara ci kɛ. An ka bɔ donso ye bi. Ni ka tila k'u jɔ k'an ye somɔgɔw kan k'an tɛ donso ye. Ka donso nalen donso juru tɛ fɔla ye nin bɔ. Ari ka gola yiri tɛ bɔ soda la. Filakɛ komi bɔ yɔrɔ nin ye caman t'a dɔn ne kɔni b'a dɔn ka bɔ yan ka taa sɔn kɔ n'o ye mɛnɛ ne tun bɛ tɛrɛn bila bi dogo in y'a sɔrɔ a ma kɛ tan n bɛ taama sen na kilo 32 ka taa n da sɔn kɔ jɛba tani bɛ mama frère de Forata. Me da me do ne.